الحمد لله ولي الصالحين، يزيد الشاكرين ويخلف للصابرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الله جعل الدنيا دار البلاء، يبتلى فيه المؤمن بالخير ليشكر، ويبتلى بالشر ليصبر. قال الله تعالى: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وبشر الله الصابرين بالخير العميم، ووعدهم بالجزاء العظيم، فقال سبحانه: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال سبحانه: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المهتدون. فدل هذا على أن الابتلاء وحصول مكروه ليس شرا محضا، وسواء كان الابتداء بفقد ولد أو نفس أو مال أو صحة، أو كان الابتداء بعدم تحصيل ولد أو مال أو عمل أو غيرها من المطالب، فكل ذلك ليس شرا محضا، بل يغتنم بالصبر فيأتي الخير. فعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. وعنه صلى الله عليه وسلم قال: إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا، ومن سخط فله السخط. أما الماء على يجينك لجربي لسوري أبي مؤمنين كما دولا على بلا جربي ni fenye femminun kadiye wala siki korobo ibn ale barkada walma iten ale barkada. Kuma dola fana ala be mu'minin abila jarabi ni fenye femminun mandiye ki korobo ibn sabali walma iten sabali. Walla ala ko qur'ane kono akon bawla jarabi ni tora ko ye kuma dola fana bawla jarabi ni here ko ye. wala ala be mu'mini la jarabini abela jele hari nema minu ala be ku kiye la jarabili dero ki isa ibra se ka sabali walima itira se ka sabali ala be la jarabini tora ko minu fanae la jarabili dero kuma dola fana ki isa ibna sabali walima itira se ka sabali ala be hera ke mogodo kuma dola abeke ala mafisuru wale walla ni ala ye here kiye ka sabali o ye jume ala ye here min kiye ka ala tanu ka fo ala de yo kiye ikana o here ikana adambe kata ika barama ka fo ne ka bara de ya to ne ni soro ebe bara ni na mo chama nyonke e mu soro o ma soro ikana bara ikana adambe kata ika keguyama ka fonne ka kegunde wode ya to ne ni soro mo chama be jen kono o ka keguni femmi be bolo otulu bolo walla ni ala nema kiye iba dambe kata ala de ma ka tano ka fo ala de ni nema inkenye ni ala nema kiye fana ka ala barikada nema inkan ka doyoro minu ka doen nani ala nema kiye nema kan ka doyoro minu ni ma doyoro la ikira ala ma fisruwale ala na folo dema yake ala kota sirawrela ima ko ala ko sirala ikira ala ma fisruwale ni ala joro fana dima ibo joro inke kaslameya
wa ni ka silamɛw k'olu de dɛmɛ mais ni ala ye jɔyɔrɔ di ma ni e y'o jɔyɔrɔ kɛ ka silamɛw de tɔɔrɔ walima ka silamɛya de tɔɔrɔ walima ka yaada mɔgɔw de kan i kɛra ala ma fisuruwale wala hadamaden sɔn caman dun fana bɛ yen ni ala ye hɛrɛ k'u ye dɔrɔn u bɛ kɛ ala ma fisuruwale de n'a dɔ ma hɛrɛ danbe ka taa yɛrɛ ma a b'a danbe ka taa ka baara ma walima fana a bɛ taa hɛrɛ in dɔ yɔrɔ la ala tɛ yɔrɔ min fɛ n'i y'o fɛn fɛn kɛ i kɛra ala ma fisuruwale ni ala y'i lajarabi ni tɔɔrakow fana ye tɔɔrakow ka ca kuma dɔ la ala bɛ se k'i lajarabi ni fantanya ye n'a y'i lajarabi n'a ye fana i ka sɔn ni ala ka latigɛ i kana dimi ala kɔrɔ wa i kana kuma fɔ ala tɛ kuma minnu fɛ n'o kɛra e bɛ jate sabalibagaw fɛ mais kuma dɔ la fana ni mɔgɔ caman bɛ yen ni ala y'u lajarabi u bɛ kumaw dɔw fɔ kuma minnu man ka fɔ walima u bɛ kɛwalew dɔw kɛ mun man ka kɛ o bɛɛ kɔfɛ n'a dɛsɛra pewu a bɛ sigi ko nin ye ala ka latigɛ ye ko sabali la i ma sabali dɛ i dɛsɛra de ni sabali kɔrɔ ye jumɛn inda sɔrɔmatil ula kabini ni ko y'i sɔrɔ yɔrɔ min dɔrɔn i k'a fɔ dɔrɔn ne sabalila n y'a di ala ma ala ka latigɛ don mais ala ye lajarabi e taara kuma minnu man ka fɔ e y'u fɔ kɛwale minnu man ka kɛ e y'olu kɛ e dɛsɛlen kɔfɛ pewu ko nin ye ala ka latigɛ n y'a di ala ma i m'a di ala ma i dɛsɛra de o tɛ jate sabali ye wa i bɛ junubu sɔrɔ o fana la ni ala ko n'ale ye mɔgɔ minnu lajarabi ko n'aw sabalila a ko a b'aw la nisɔndiya ni hɛrɛ caman ye wala ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ale bɛ sabalibagaw a b'u ka sara ta k'a d'u ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni jateli ye sabalibaga e ka sara tɛ da basakili sanfɛ k'a fɔ ala bɛna jatere ka d'i ma silamɛya la n'i ye ɲuman kelen kɛ a bɛ jate ɲuman 10 de o tɛ sabalibaga t'a la e ta bɛ cɛ dɔrɔn ka d'i ma hakɛ t'a la wa ala ko a y'a bila aw kunna fana ne bɛ n'aw la jarabi ni siranɲɛ dɔw ye siranɲɛ b'i sɔrɔ wala silamɛ mumini wagati dɔ la i bɛ siran kɔnɔna la a mana kɛ siran fɛn fɛn a ko wagati dɔ la fana a b'a la jarabi ni kɔngɔ ye i bɛ sɔrɔ i tɛgɛ dɛsɛra kɔngɔ b'i la o wagati ninnu ala b'i la jarabi k'i filɛ i bɛna mun kɛ a ko kuma dɔ la fana a b'i la jarabi ni nafolo nakasili ye nafolo tun ka ca mais ala bɛ n'i ka nafolo nakasi k'i filɛ e bɛna mun kɛ kuma dɔ la fana ala b'an la jarabi ni ninkun ye a b'i ka mɔgɔ surun dɔ minɛ i la a kɛr'i fa de a kɛr'i ba de a kɛr'i balima de ala b'o faatu ka bɔ i bolo k'i jateminɛ e bɛna mun kɛ o de la kuma dɔ la fana ni iridenw nakasili ala bɛ iridenw nakasi k'u filɛ aw bɛna mun kɛ ala ko ala kira ma ke e ka sabalibagaw e k'olu la nisɔndiya sabalibaga minnu ni masiba ko y'u sɔrɔ u b'a fɔ an ye ala ta de an bɛ segin ka taa ala de ma a ko ala ka nɛɛma ani ala ka hinɛ o bɛ o mɔgɔ ninnu de kan wa o mɔgɔ ninnu fana olu de ye kandabaga ye o la sabali o de ka fisa parce que hadamaden i mana kɛ cogo o cogo e sabalilaw e ma sabali o ala ka latigɛ e tɛna se k'a yɛlɛma ni ala ko i bɛ kɛ mun ye i bɛ k'o de ye n'a y'i ja sabali n'a y'i ja kana sabali o ɲuman ye mun ye i tɛ sabali i ka se k'o baraji sɔrɔ et puis mumini fana k'a bila i kun na k'a fɔ i ka ko bɛɛ lajɛlen o y'i ma hɛrɛ de ala kira de y'o fɔ a ko mumini a ka ko bɛɛ lajɛlen y'a ma hɛrɛ de ko ala m'o kɛ mɔgɔ si ye fɔ mumini mumini filɛ nin ye n'ale ye nisɔndiya ko sɔrɔ dɔrɔn a bɛ ala barikada ala b'o k'a ma hɛrɛ wa n'a ye tɔɔra fana sɔrɔ ala ye tɔɔra ko dɔ las'a ma a bɛ sabali ala b'o fana k'a ma hɛrɛ ye a nana hadisa wɛrɛ kɔnɔ ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko ni ala bɛ mɔgɔ minnu fɛ a b'u la jarabi de a ko ni mɔgɔ min jɛna ni ala ka lajarabili ye ala bɛ jɛn o tigi ma
mais ni mɔgɔ min diminana ni ala ka latigɛ ala bɛ dimi o tigi kɔrɔ ya rabbi ala kan an bɛ kisi ala ka dimi ma wala kuma dɔ la faamuyali jugu de b'an bolo n'an y'a ye ala bɛ ka mɔgɔ min lajarabi gɛlɛya b'a kan walima kojugu b'a sɔrɔ dɔrɔn an b'a fɔ ala tɛ karasa feere alors que ala bɛ mɔgɔ min yɛrɛ feere a bɛ de lajarabi kojugu ka tɛmɛ bɛɛ kan wala fɔra ko bala'ul anbiya ashad annabi ɲumanw olu ka lajarabili de ka gɛlɛn ka tɛmɛ hadamaden tɔ bɛɛ lajɛlen kan annabi ɲuman ninnu filɛ nin ye ala y'u lajarabini ko bɛɛ lajɛlen ala kira filɛ ala y'a lajarabini kɔngɔ ye ala kira filɛ ala y'a lajarabini fatuli a fa fatura kabini a ma bange a ba ka fatu k'a fitinin to mun tun bɛ k'a lamɔ a sera ye sansegi o fana ka fatu an ba Khadija olu ka fatu mais ala kira y'o bɛɛ muɲu ka sabali wala nabi ɲumanw de k'a lajarabili ka bon ni bɛɛ o mana bɔ yen fal amsal a ka limaniyaw bɛ ɲɔgɔn sanfɛ cogo min a ka lajarabiliw fana bɛ juguya ni ɲɔgɔn ye o cogo de la wa ala mumini ni ala y'i lajarabi fana a k'i sɔrɔ sabalibaga ye nabilahi ayub ala y'a lajarabi k'a lajarabi a seginna fare ko inni masaniya durru a ko an tigi ne ye tora sɔrɔ dɛ mais o bɛɛ kɔfɛ ala ko cogo di a ko inna wajadnahu sabira a ko an ye n ka jɔn n y'a sɔrɔ sabalibaga ye n y'a lajarabi k'a lajarabi n y'a sɔrɔ sabalibaga ye mais est ce que ni ala y'aw fana lajarabi a bɛ n'aw sɔrɔ sabalibagaya ala k'e lajarabi k'i lajarabi f'a yɛrɛ ka tila k'a fɔ non n y'a sɔrɔ karisa ye sabalibaga ye mumini kuma caman an bɛ sabali fɔ mais mɔgɔ min bɛ sabali a ka dɔgɔ dɛ i bɛ sɔrɔ mɔgɔw dɔw bɛ kow de kɛ ka dɛsɛ pewu u b'a fɔ n y'a di ala ma i m'a di ala ma dɛ i dɛsɛra de o tɛ jate sabali wa i bɛ junubu sɔrɔ o de la Umar ibn al-Khattab ale ko cogo di a ko khayru aishin adraknahu bisabr a ko balo cogo ɲuman an y'o sɔrɔ ni sabali de parce que ni mɔgɔ sabali la dɔrɔn mɔgɔw dɔw yɛrɛ bɛ ko dɔw jate kojugubaw ye k'u jate gɛlɛyaba ye mais sabalibaga t'o lajɛ foyi ye a b'a dɔn ni ala ka lajarabili de ye ala ye nɛɛma min kɛ ne ye o ka ca ni nin bɛɛ a t'a jate yɛrɛ mais ni sabali tɛ mɔgɔ bolo dɔrɔn hari kuma dɔ la i ja i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ n ja in a bɔra kɔrɔn fɛ mun de y'a to a bɔra kɔrɔn fɛ est ce que nin ye ma hɛrɛ walima nin tɛ ma hɛrɛ sabalibaliya de b'o lase mɔgɔ ma ya rabbi ala k'an bɛɛ kɛ sabalibaga ye n'ala ye lajarabi a k'an sɔrɔ sabalibaga ye aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، الجزع ليس من سمات الأسفياء. قال الله تعالى: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. والصبر من صفات المتقين، فعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أنه مر بامرأة عند قبر وهي تبكي فقال لها: اتق الله واصبري، ومن صبر أخلفه الله خيرا. أمبي ألا تنو كسل ألا كراك أناك سمغو أناك صحابة بلا جل مؤمنو أنك دون كافو سبالي بليا وتي ألا كمغنيما ونكجوغوي ولو كم من كتوتي سبالي بليا n'i ye sabali baliya yili i yɛrɛ la dɔrɔn a dɔ kɛ tɛ jate ala ka jɔ ɲumanw fɛ. O de la sabali baliya tɛ ala ka jɔ ɲumanw o t'olu ka mankutu ye. Wa hadamaden fana ala ko ale y'an dan hɛrɛ kow dɔrɔn de ka d'an ye. Ni ale ye tɔɔrɔ kow lase an ma dɔrɔn an tɛ sabali. Ala yɛrɛ y'o fɔ. Hadamaden kɔni bɛ hɛrɛ dɔrɔn de fɛ. har n'ala ala jarabi ni tora ko fitiniya dɔrɔn a bɛ ban ka sabali a tɛ sabali. Wala i bɛ mɔgɔ dɔ ye a bɛ se ka san 50 a b'a bɛɛ kɛ nɛɛma la
mais ala ka isa kalo kelen dɔrɔn a ka tɔɔrɔ bila a kan i b'a ye a bɛ damakasi kɛ fan bɛɛ fɛ i n'a fɔ ala ma deli ka nɛɛma yɛrɛ k'a ye o ye hadamaden yɛrɛ kɛcogoya de ye fɔ ni ala ye mɔgɔ minnu sɔn ka limaniya d'u ma ka sabali d'u ma ya rabbi ala k'an kɛ sabalibaga ye wa an t'a dɔn k'a fɔ sabali fana ala ye siranyebagaw de ka mankutu dɔn ni ala ye sabali d'i ma o b'a yira k'a fɔ a ye ala ye siranye dɔ d'i ma wala ala kira tɛmɛna muso dɔ la o y'a sɔrɔ muso in jɔlen bɛ kaburu kunna a bɛ ka kasi ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko muso in ma a ko sira ala ɲɛ i ka sabali o b'a yira an na k'a fɔ sabali ala ye siranye dɔ wala ni ala ye sabali d'i ma a ye fɛnba d'i ma wala dɔnnikɛbaga dɔ ko a ko faman ruziqa sabra ma'a diqi al-aishi aw ghayriha min al-makarihi faqad utiya khayran kathira ko ni ala ye sabali di mɔgɔ min ma balo ko gɛlɛya kan e balo cogo ka gɛlɛ mais e sera ka sabali o kɔrɔ walima ko caman ala y'o da i kan o man di ye e bɛ se ka sabali olu kɔrɔ ko ala ye hɛrɛ caman d'i ma parce que sabali ye hɛrɛba de ya rabbi ala k'an kɛ sabalibaga ye o de la sabali fana bɛ kɛ mɔgɔ ma hɛrɛ ni mɔgɔ min sabalila sabali ko o ye hɛrɛ de Ummu Salama ale ko ale ye kumakan dɔ durusi ka bɔ alakira bolo ko alakira ko ni masiba ko ye mɔgɔ min sɔrɔ k'i k'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khayran minha ko ni tora ko yi sɔrɔ alakira ko i k'a fɔ ne ala de ta ye ne bɛ segin ka taa ala de ma ala nin masiba ko min ye ne sɔrɔ i kan sara a la wa ala i ka falen ye hɛrɛ la hɛrɛ min ka fisa n'a ye a ko kuma na ale furucɛ fatura n'o ye Aba Salama ye ale yɛrɛ sigira k'a filɛ sikasika nana dusukun na jɔn bɛ sɔrɔ silamɛw la mun ka fisa ni ale furucɛ ye n'o ye Aba Salama ye a ko o mɔgɔ tɛ silamɛw la ko parce que olu de ka so kɛra so fɔlɔfɔlɔ ye mun ye hijira kɛ ka taa ala kira ma mais ala y'a dusukun sabati a ye duwawu in fɔ a kɛlen k'a fɔ ala kira yɛrɛ de nana k'a fɔ k'a b'a fɛ k'a furu ala kira y'a furu a kɛra ala kira ma furumuso ye ala kira de dun ka fisa ni dugumakolo mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye wala kuma dɔ la ni tɔɔrɔ ko y'i sɔrɔ a ko bɛ k'i ma hɛrɛ i k'i hakili to a duwawu la dɔrɔn i ka sabali i k'o fɔ ya rabbal alamin ala k'an kɛ sabalibaga ye ya rabbi ala kana lajarabi ni fɛn ye an tɛ se fɛn min kɔrɔ ya rabbi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in